بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أمبي أسلو سبنا أسلو فلنا أمبو دلا سور وقتي ياسوا مدفع بأبتا يرجما أبتا يرمي، وليس تحكيم القرآن أو تحكيم السنة مغتصر على مسألة النزاع في الخصومات بين الناس في الأموال. نانكو كتاكيري تيجي قرآن لا، كتاكيري تيجي سنة لا، أتكم ميني نيون سوسون نيون سما سما من بني نيون جنة فلوكولا ko odorun de beta tige qur'ana de sunna wala wote haythu yusammuna al-hukma bima anzala Allah anna al-hukma bayna an-nas fi amwalihim wa najatihim fi umuri ad-dunya faqat. Parce que do golo ulu ba wolele ka kiri tige ni fenye ala ye minjigi ko oyede ikakiri tige mogoni nyogon chen na folokola ube nuwe nyogon sama sama jiya ko minna kakiri tige nu ulu nyogon chen ni kurana ko odoronde kiri tige ni kurana ni hadisa dobe o de wele ko kiri tige ni kurana ni sunna la odoronde bal huwa al-hukmu bainahum fi kulli iqtilafi wa kulli nizai. kiri tige ni qur'ana ye ani kiri tige ni sunna ye oyede ka kiri tige mogo ni nyogon chewe uka nyogon soso bela anu ka nyogon sama sama. wa niza'u fil aqidati asaddu min an-niza'u fil amwal. ka nyogon soso aqida yore la nyogon sama sama aqida ko la duskuna shiri ko la odo kadele kateme na fuluko ka nyogon sama sama ni nyogon soso yore ka. والنزاع في أمور العبادات وأمور الحلال والحرام أصد من النزاع في الخصومات في الأموال. أي نيغون سما سما فنا على بطولا أني حلال وني حرامولا ونيغون سما سما فنا كجلي كتم نيغون سما سما نكلم من دون نيغون جنة فلوكولا. معنى دينا نيغون سوسو بطول نيغون سوسو حلالا أني حرامو نيغون سوسو وقجل كتما نفخلقو قتل يركا. إنما الخصومات في الأموال جزء أو جزئيات من الاختلاف الذي يجب حسمه بكتاب الله عز وجل. من يتكلم من بين نفخلقو لا قتل نفخلقما ويجو يرد إذا يجو يروني دودي nyogon soso la nyogon soso munu ni aba awajibiranka anku bani qur'anai mana nafolo ko nyogon soso o yefitini de ube o nyogon soso joyoro fitini de sosolu la sosolu munu be sabe kata qur'anama. wa sahabatu radiyallahu anhum kana yahsul bainahum al-ikhtilaf sebo fule sosolu timbeke chidin ka sebo no nyogonche. لكن شرعا ما يرجعون إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فينتهي اختلافهم. سيبوتم بنيغن سوسو من سوني أكتلني سيبون ينيغن سوسو برو أولو بكتليا كساقي كتا قرانما عن السنة نيغن سوسو من بون نيغن جو يرنين كلو بيبا. فقد حصل بينهم اختلاف بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم حول من الذي يتولى الأمر من بعده. سيبان ينيغن سوسو تيرين فاتولين كفه سيبان ينيغن سوسو دون بكنيما تيرين كفه دون بكنيما تيرين كفه وينيغن سوسو وسرعان ما حسموا النجاة ورجعوا وولوا أبا بكر الصديق. أو ما هرمي ونيغن سوسو من تنبول نيغن جنيما شبكولا usagira kata kabu bakari shigi usagira kata kabu bakari shigi nyogon sama sama mimbe abannato yornin kele wa anqadu lahu wa atawu lahu bayu yere kolo Abu Bakari boy tugura Abu Bakari ko
وجال الاختلاف نيغون سوسو من تنبون نيغون شي أبانا ونحسمت الفرقة فرفرني من تنبون نيغون شي فرفرني مبانا التي حصلت في من يتولى الأمر بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتنتو نيغون شما سما منك جنب الشيكي تشيدون كوفي كو بدي جمع وتما بيالا ميورونين كله وساغرا كتا قرانا نسونا موبنا أبا بكر كاشيكي نيغون سما أني سوسولي بنا فهم يحصل بينهم اختلافات سيبو نيغون سوسو بكي وني نيغون لكن يرجعون إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم نولو بساقي كتا قرانا دما وبساقي كتا سنة ما ثم يجهب الاختلاف فيما بينهم وكفه نيغون سما نيغون سوسو من بون يغون أبتا وإنه رجوع إلى كتاب الله كساقي كتا ألك كتابهما يجيل الأحقاد ويجيل الأدقان من يبسن كنيا أني نيغون كنيا كساقي كتا قرانا ما وبو أولي كبوتو نمو ساقرا كتا قرانا ما بسن كنيا نيغون كنيا من بني نيغون درو أبو أولي كوبوي فلا أحد يتعارض على كتاب الله عز وجل بس مغشيت من ببلمي على كتاب الله فإنك عندما تقول الإنسان افلنيكو هذا مدنما قال إلى قول الإمام الفلاني أو عالم الفلاني لا يغتنو مهم مني كواما نيكو مغدو مسادة مدن دو مساكرسا نا أنكتا توريتيغا كرسا كاكما المامي فلاني كاكما أنكتا وما دونك بوا فلاني كاكما أنكتا وما وطالا وسا ni eni mogodo yo nyogon soso iko ni alimami fulana ka kuma ankata ube ni ndoni ka fulana ka kuma ankasa ge katoma wata Allah wasau lakini law qulta lahu minni qama ta'ala ila kitabillah wala sunnati wa ila sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam minni qama na ankata alaka kitabuma na ankata kidan ka sunna malaka tanun ya kisibaka fa in kana fihi imanu نا يسر لمن يبات إلى فهو يغتني ويرجو أبي وسا أبي سقيكة قرآن ما أبي سقيكة سنة ما قال الله تعالى ألكم مسامين كرتالين إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ألكم قرآن كنو أكون مؤمن كما كان كده ni ye mu'mini wala kata qur'ana ma kata alama ni ye mu'mini wala kata kidan ma kunna karasa an kata laka kitabu ma na karasa an kata kidan ma na karasa an kata kiri tiga kidan ka sunna ma liya kuma bainahum ni ye mu'mini wala kata qur'ana ni sunna ma kuri ka kiri tiga ni yugonje ala ko mu'mini ka kuma kanka kere yaqulu sami'na wa atana abafu nyame sunna an kata kiri tige qur'ana ma an kata kiri tige sunna ma ni mu'minun nunun kera nin chogola ala ko wa ulaika humul muflihun nunun de ni woro sogo bagawe lafe haja qawlul mu'minin mu'minu ka kuma ininde amma al munafiquna min munafiqun idza kana li haqq lahum ja'u mujinin munafiqta yemunye ni tinya bale bolo de na yore yado nan tara qur'ana ma an tara sunna ma tinya bale de bolo qur'ana bale ta sabati hadisa bale ta sabati abina qur'ana ni sunna ma atliyale wa in kana li haqq alaihim tawallaw waradu kama zakara Allah anhum ni munafiqule na yore yado ko tinya bale kare na tara qur'ana ma tinya bale kare na tara hadisa ma tinya bale kare abibba abibba kata kiri tige qur'ana ma abibba kata kiri tige sunna ma komi ala yore yafo ukatibari ala chugomi wala yasha'u almu'minina an yabqu ala ikhtilafihim fi jami' ikhtilafati donc ate mu'minu wasa tugoshi no yenyogon soso minna ukato nyogon soso ka la ote mu'minu wasa la fil usuli wala fil furu'i akara dina lisiri sawa وتدينا كبلو فري مؤمن كوني نا ينيغون سوسو منا أتم مؤمن وصابرا أكتو نيغون سوسوكا كلها تهسم بكتاب وسنة نا ينيغون سوسو فينا
akera dina lesiri akera dina boro fala wa abe nyon soso imbane qur'ana ni sunna de qur'ana ni sunna be nyon soso ban wode wa ijala yatabayyana dalilu ma ahad al mustahidin ni dalila mabbange kafara yere jija baga fulainka mana don ke baga fula uyo yere jija ni dina masala fo chogo dola ni nya fo chogo dola dalila bangale masro akelen kele shitala وصار لا مرجح لقول أحدهم على الآخر الله بنسى دليل تنبلو من بين نينكا كما جريان نينكا دليل جيلن تنبلو فنا من بين نينفنا تا جريان نينكا ففي هذه الحالة لا ينكر على من أغج بقول إمام معين دونك أولا أنتم ننكر يا موكا نلا حلالا yere jija baga fula doni ke baga wala mustafidu fula de do ye nyogon soso delila jelen tambulon kuninde ta ka giri delila jelen tambula ni ube ni fana ta ka giri uflabbe delila be ubetala delila jelen te mimbe delila mimbe ninta giriya katame nintaka nilla halaka ni eye nyema kere na limami kere ninka barata kuma ta ka barata na jalagiti ka ninna أنتم ننكرالكيك ومن ثم قال العلماء نيرد لدونك بغيقو لا إنكار في مسائل الاجتهاد قل ننكرالكم وقا نمو من مسائل من دين مسائل من دونك بغيقو يرجيجا كمسائل انتادي دليل جيلن تي كننجريا كتمنينك دونك بغيقو كو مسائل سغو نمو من يوتا كبارتنا أنت ننكرالكيك أي المشاعر التي لم يظهر الدليل فيها ما أحد الطرفين مشاعر من دليل ما جاءني فانفلين بك كلنجريا كتمكلنك ومشاعر سو ني دوني كبغني كرمو منك كما تكبارك نو ولا جلغتيك دوني كبغو بلو لما بغوا على اختلافهم هلكوا دونك شيخ محمد بن وهاب يافق كما نكونو akutuma misilama we nyogon sama munun tamina anyo we nyogon sama tumamu utora uka nyogon sama ka uma sabe kata qur'ana ni sunnama kan nyogon soso ni nyogon sama imba uhalakira watanaharu we nyogon faga fima bainahum wa taqatalu akira keleye anin wa nyogon faga uni nyogon che tumamu we nyogon soso utora nyogon soso ka haja shanu ahli al-ikhtilaf awa mogo munun be ɲɔgɔn sɔsɔ ka ɲɔgɔn sama bada n'a ma sage ka taa kuranna ni sunna ma ka ɲɔgɔn sama ban a ka ko bɛ kɛ nin de min ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɔgɔn faga halaki a ka ko bɛ laban o de la amma sanu ahlul al-ijtima'u fa huwa al-quwwatu wa jawalu al-haqdi min qulubihim ni mogo munun bɛ fara ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan olu ka lahala bɛ kɛ cogo di olu bɛ fanga de sɔrɔ hasidiya ni besenkoniyam ni mbu ka dusukun kono abe wuli ka boy naw farala ɲɔgɔn ka kurana ni sunna kan ni mɔgɔ jamakulu naw farala ɲɔgɔn ka kurana ni sunna kan aw ka ko bɛ kɛ cogo di a bɛ fanga de sɔrɔ besenkoniya ani juguya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ aw dusukun kɔnɔ o bɛ wuli ka boy ala ko kurana kɔnɔ fala wa rabbika ala ko muhammadu ma cide ma kon kalnani tigi ala ye لا يؤمنون حتى يحكموك فيما صدر بينهم ما هو تسكك المؤمن أبدا فنو ينجون سوسو منه كان كيريتك إدفع ثم لا يجير في أنفسهم هرجا مما قضيت وكف النية كيري من كيري وكان دقون سرو وبسكون كنو ويسلموا تسليما وكل يرقلو فنا يرقلو داندلا وكو باراتي donc ala yire ko qur'ana ko ni mogo maken nin cogo de la ite mu'mini ni mogo ye nyogon soso minna abeta kiri tige ciden ka sunna ma mo ko ciden ka sunna ciden ka hadisa ko tende o be deyima ati toro ati dugu hadisa ni min fo fana be kolo ka barate ala ko nin tige de mu'mini ako ni mogo maken nin cogo la ala ko ite mu'mini ko ala yire kalna ni muhammadu tige ala ite mu'mini ولا يرضى الناس ولا ينهى النداء إلا أرزو إلى كتاب الله وسنة رسول صلى الله عليه وسلم أو هذا ما دون تجي أبدا هذا ما دون يقول سما من هذا ما دون يقول شيء أتبع أبدا
fonnu sagara kata qur'ana ne bari ani ciiden ka sunna hada maden fulele wote je ni nyogo nya abada sosolu mun gonu nyogo nya tebba abada ko ka sabe kata qur'ana de ma ani ciiden ka sunna alaka taruna tisibaka qala ta'ala lakum masamin kursaleno sara lakum min ad-din ma wasa bihi nuha wallazi awhayna ilayka alako ciiden ma kulli dina do kai masariya dina mi ni alaye nuhu nyamarani ode wallazi awhayna ilayka anin min wahaw kana ayyurama qur'ana kono wama wasayna ibrahima ani ni ibrahima nyamrani minye wa musa ni alay musa nyamrani minye wa isa ni alay isa nyamrani minye ani aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi ni nimbenaya aw nyamariyade kwa ka dina jo alay akana fara dinala mana alay ayurani aya kono aya be suratu sura kono ko alay wa cide nyamariya kan nuhu nyamariya ka ibrahim nyamariya ka musa nyamariya ka isa nyamariya ko be ka dina jo alaye ukana fara dinala ko alaye nabi nyumo cide be nyamarani ode ay la yashiru kullu wahid lahu dinu muhukkelen nabi nyumo kana laba muhukkelen ne kaddamuna dina akana ke o chogo yanna dinan wahidu laysa fihi tafarruqu parce que dina ko ni kelende fara lite dina la donc wode ya to lay nin nabi nyimo benya mariya ku be ka dina kelende mina u kana fara dina la nam sabata ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam asabatra chidem bolo alaka tamuna kisibaka min al ahadith hadisa sabatra chidem bolo ما يخص على الاجتماع وينهى عن تفرق والاختلاف hadisa sabatura ciden bolo hadisa munu ciden yalla su kwan ka fara nyogon ka ciyaka kan fatanya ka bo fara falali ani nyogon sosoma o hadisa chamun de sabatura ciden yare bolo kan ya maryan ka fara nyogon ka ciyaka kan bali an kana fara an kana nyogon soso misal hadis an yona hadisa jumai ciden ko fa innahu man ya'ishu minkum fa sayara ikhtilafan kaseeran ciden ko dondola seboma akoni mo min sijan surawula idena fonko nyogonya chama nyedina kono fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-hadith bo me ciden ko nayo o nyogon soso ye boda e jumai mbawma akan ni ciden ka sunna mina anin ka kalfanani ka sunna uka tabulo nayo mina doro nyogon soso min be abeba sayara li amru mali asaf inda al-mutaakhirin ne kun laba kafara dimika mughallaban fi anna al-ikhtilaf fi al-usul wal-furu' huwa al-fiqh mughallaban kiran kan mantan mughallaba kun laba na wulu bolo an kan yawan soso dina lisrila kan yawan soso dina ka bolo farawla wanda ya famu parce que mughallaban bolo ni ko nyagambira jiya be togo mi sisa ni mo ko be ka sage kata qur'ana de ma an ka be qur'ana ka an ka be sunna ka an ka be tawhid ka an ka be tiya ka karamugo munun bo ho sisa mo bolo konni mafoi famu tenina ulu bolo ni mbafo an be se ka nyogon soso dina ka lesiru la bekita fo munun mbafo dina ka bolo farau an be se ka nyogon soso ola bekita ke me an ka be doro an ka fara nyogon ka doro mo bolo ninde famu ye doni ke baga yo ulude ma anna alwajib al-aksu kasar wajibi munye o tanade jumai an kabbe dina ka lesrula an kabbe ka fara nyogon ka dina ka doro farawula wode wajibi mi sisa kiden kam manto mo laba umbolo mo go o sugu fo ba fo ko o ma fo famu dina la mo be mo wele kata fara lima ambe se ka fara dina ka lesrila ambe se ka fara doro farala an ka fara nyogon ka tendoro mo bolo lu de famu bagawi anna al-istima'u huwa al-fiqh fi dinillah donc action ye munye ka fara nyogon ka dina tinya ka o de famu ka fara nyogon ka dina tinya ka o de famu me fara li o ye famu baliyade ne ko kera action contre de mo bolo sisa an ka fara nyogon ka te an ka fara dina ka lesrula an ka fara dina ka bolo fara me an ka fara nyogon ka te o de famu ye mo bolo sisa ka soro famu to ye
famu o kontere de an ka fara ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan diina lesiriw la an ka fara ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan diina bolofaraw la nin de faamu ye diina la hum yaqulun bon mɔgɔw labanw b'a fɔ sisan inna tafarruqa wa italu hurriyati linnas wa adamu lhajar alayhim haja huwa lfitn diɲɛ mɔgɔ labanw bɛ mun fɔ sisan mɔgɔ minnu b'a fɔ ko an ka fara ni an ka mɔgɔ kelen kelen ka hɔrɔnya d'a ma an kana kɔrɔli kɛ mɔgɔ si kan ko mɔgɔ minnu bɛ nin fɔ ko nin de ye faamu ye maana min ko a wajibiya mɔgɔw kan ko diyagoya an ka kuranna ta minnu t'a wajibiya mɔgɔw kan ko diyagoya an bɛ ka sunna ta n'u b'a fɔ an ka fara an bɛ se ka fara taabolow la ani hakilinaw la an ka bɛɛ ka hɔrɔnya d'a ma min bɛ se ka min fɔ a k'a fɔ min bɛ min kɛ a k'a kɛ an kana kɔrɔli kɛ mɔgɔ si kan donc u b'a fɔ nin de ma sisan ko faamu bɛ nin tigi de la mais mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɔ tiɲɛ de bi an ka fara ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan u bolo e faamulen tɛ wa nahnu naqulu mais anw b'a fɔ ninnu tigi ye al-fiqhu huwa al-istima' ala al-kitab wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni hakilina bɛ mɔgɔ minnu ma an b'a f'u ye de k'a fɔ faamu ye min ye an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuranna minɛ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sunna minɛ o de ye faamu ye mais minnu b'a fɔ nin diɲɛ laban in na ko bɛɛ n'i ka taabolo bɛɛ k'i ta fɔ bɛɛ k'i ta kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ten dɔrɔn an kana ɲɔgɔn sama lahara ala n'a ɲɛnabɔ mɔgɔ minnu bɛ nin kuma fɔ sisan diɲɛ dunkaw bolo a tigi de bɛ ko kalama faamu bɛ ale de la mais o tɛ faamu ye faamu ye min ye diinɛ ye min ye dɔnni ye min ye minnu b'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan kuranna kan an ka fara ɲɔgɔn kan sunna kan wa ba'duhum yaqulu hada min shi'ati al-islam dɔw b'a fɔ ko nin ye silamɛya ka yiriwali dɔ de ye annahu ja harama alayna ahada shay'a najidu man yufti bihillihi dɔw bɛ nin fana jate minɛ silamɛya ka yiriwa dɔ de ye ko silamɛya yiriwali de don ko ni mɔgɔ dɔ ko nin ye haramu ye sisan an bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ min b'a fɔ ko halala don ittakhadhu an-nasa hum al-musarrihina donc minnu bɛ nin hakilinaw kan olu ye mɔgɔw de jate minɛ sisan mɔgɔw de bɛ sariyali kɛ ni karisa ko ni haramulen don an bɛ karisa sɔrɔ a b'a fɔ halala don nin ye diinɛ ka yiriwa dɔ de donc mɔgɔ minnu bɛ nin hakilina kan olu ye mɔgɔw de kɛ sisan komi sariyalikɛlaw fa ala arayi haulai bon ni mɔgɔw ka hakilina kan idza qala fulanu haja halalu sara halalan lana ولو كان حراما في كتاب الله وسنة رسوله بني hakilina bɛ mɔgɔ minnu ma olu bolo sisan ni karisa ko nin ye halala de ye o bɛ kɛ halala de ye hali n'a y'a sɔrɔ ala ka kitabu y'o haramuya ciden ka sunna y'o haramuya olu bolo o ye halala ye fa naqulu an b'a fɔ nin tigiw ye narju ila kitabillahi an bɛ segin ka taa ala ka kitabu de ma fa man shahida lahu bil haqqi aghajna bihi ni ala ka kitabu sariya ke ko min ye tiɲɛ ye an b'o minɛ wa man shahada alayhi bil qatl taraknahu ni ala ka kitabu ye sariya ke min ka ko ye qatl ye an b'o to ye haja huwa al wajib nin de wajibu ye an kan nin de wajibu ye an kan donc ko ba an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa yira kuranna de la ni kuranna ye min ka tiɲɛtigiya sabati an b'o minɛ k'o kɛ tiɲɛ an bɛ baara kɛ n'o ye ni kuranna ye min ka kataw sabati an b'o jate kataw de an b'o to ye nin de ye wajibi an kan allazi asakɛya donc ni masawula yi ayiwa ale ka ja an b'a jɔya ni ala sɔnna sini a to an b'a dafa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أمبي أسلو سبنا أسلو فلنا أمبو دلا سور وقتي يا سورة مدفع بأبتغير جماع أبتغير مي وليس تحكيم القرآن أو تحكيم السنة مقتصر على مسألة النزاع في الخصومات بين الناس في الأموال
nanko kata kiri tige Qur'ana la kata kiri tige sunna la ate komi minye nyogon soso ni nyogon sama sama min barni nyogon chen na folo kola ko odoron de beta tige Qur'ana de sunna wala wate haythu yusammuna al-hukma bima anzala Allah anna al-hukma bayna an-nas fi amwalihim wa najaatihim fi umur ad-dunya faqat parce que do golo ulu ba wolele ka kiri tige ni fenye ala ye min jigi ko o yede ika kiri tige mogoni nyogon chen na folo kola ube nu ye nyogon sama sama jiya ko minna ka kiri tige ni ulu nyogon chen ni Qur'ana ko o doronde kiri tige ni Qur'ana ni hadisa do be o de wele ko kiri tige ni Qur'ana ni sunna la o doronde bal huwa al-hukmu bainahum في كل اختلاف وكل النزاع kiri tige ni Qur'ana ani kiri tige ni sunna ye o yede ka kiri tige mogo ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛɛ la ani u ka ɲɔgɔn sama sama wa niza'u fil aqidati asaddu min an-niza'u fil amwal ka ɲɔgɔn sɔsɔ aqida yɛrɛ la ɲɔgɔn sama sama aqida ko la dusukunnasiri ko la o de ka gɛlɛ ka tɛmɛ nafolo ko ka ɲɔgɔn sama sama ni ɲɔgɔn sɔsɔ yɛrɛ kan والنزاع في أمور العبادات وأمور الحلال والحرام أشد من النزاع في الخصومات في الأموال أي نيغون سما سما فنا على بطولا أني حلالا وني حرامولا ونيغون سما سما فنا كجلي كتمي نيغون سما سما نكلم من بمغون نيغون جنة فلوكولا معنى دينا نيغون سوسو بطول نيغون سوسو حلالا أني حرامو نيغون سوسو وقدل كتمه نفلقو قتل يركا إنما الخصومات في الأموال جزء أو جزئيات من الاختلاف الذي يجب حسمه بكتاب الله عز وجل من يتكلم من بين نفلقو لا قتل نفلقما ويجو يرده ويجو يروني دوده ɲɔgɔn sɔsɔw la ɲɔgɔn sɔsɔ minnu ni a wajibiran ka an k'u ban ni Qur'ana ye maana nafolo ko ɲɔgɔn sɔsɔ o ye fitini de o ye ɲɔgɔn sɔsɔ jɔyɔrɔ fitini de sɔsɔliw la sɔsɔli minnu bɛ sagi ka taa Qur'ana ma wa sahabatu radiyallahu anhum kana yahsul bainahum al-ikhtilaf seedaw filɛ sɔsɔli tun bɛ kɛ ciden ka seedaw ni ɲɔgɔn cɛ لكن شرعا ما يرجعون إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فينتهي اختلافهم سيبوتم بنيغون سوسو من سوني أكتلني سيبون ينيغون سوسو برو أولو بيتليا كساقي كتا قرآن ما عن السنة نيغون سوسو من دون نيغون جو يرونين كلو بيبا